Foli ani waleɲumandɔn bɛ lase an balima TV Sherifila Jaganso matarafabaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin waati kofɔlen b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabarani kɔrɔla la yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ walawalali kɛ Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a kuma selen ka sanga ni sunkaloba hukumu kɔnɔna ye Fondation Malienne pour l'entraide et le développement ka bɛn ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini u ka san 2026 sunkaloba baaraw o bolodariw fɛ ka sukaro bɔrɔ 100 ko 50 kilo ko ta ka di Mali imamu wulu ka jɛrɛjɛkuluba n'o ye imama ye. Baara kofɔlen in kɛra ka bɛn karido février kalo tile 22 san 2025 a kɛra u jabala la Sotibakaw fɛ yen nɔ Bamakɔ marabolo fɔlɔ kɔnɔna na. Maaba caman yera lajɛrɛ in kɛnɛ kan ka fara fondation kɛrɛnkɛrɛnnen maa ɲɛmaaw kan. Sherifila jabaraniso tɔgɔ la Kadija Tarawele, Abdoulaye Jara olu ye baara ninnu seereya. Fɛn min ye Fondation Malienne pour l'entraide et le développement n'ale ka ci ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ waleyaw ma ka sanga ni sunkalo barikamanba in ye a y'a ka ladala tile n'o de ye san o san a bɛ dɛmɛ taga di limama maaw ma ka sanga ni fondation in conseil d'administration ɲɛma Musa Mara ale ka yamaruyaw ye ni lada kelen lakilenna fondation maaw fɛ o min bisimilala bonya ani karama kɔnɔna na limama maaw fɛ. Musa Mara tɛ a sago la bi o ye k'a fɔ cɛ min don n'a y'a ka layidu kumakan di kuma bɛɛ k'a fɔ maa n'i ye kuma fɔ i k'a la waleya maa ko n'i ye dɔɔni sɔrɔ i k'i kɔfilɛ maaw la ko maa n'i ye ko daminɛ i k'i jija i ka a laban hakili la a b'o de f'an ye kuma bɛɛ ko hali bi a bɛ degun min kɔnɔna la fitinin min jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ cogo o cogo la mais n'i ye fitinin min sɔrɔ i k'a tila n'i ye min sɔrɔ i ye layidu min fana ta i k'o layidu fana latimɛ donc an b'o layidu timɛ de kan k'a fɔ sunkalo a bɛ dɛmɛ lase silamɛw ma a bɛ dɛmɛ lase silamɛ ɲɛmaaw ma n'o ye alimamu ye n'an b'o o jabalaba la bi n'o ye imama ka siège ye ka da kan san o san a bɛ sukaro bɔrɔ 100 min di a ko kan ka na o kɛnɛ kan ka na o bɔrɔ 100 lase olu ma o ni k'a fɔ a bɛ baara min lawaleya sunkalo kɔnɔ san o san an ka se k'o walew la timɛ. Fɛn min ye limama jɛkulu maaw ye olu kɔni nisɔndiyalen de ye nin dɛmɛ in bisimila o min ye lada ye Musa Mara ka fondation ani limama maaw cɛ ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ a ye walasa lajarabi min y'a sɔrɔ a ɲuman bɛ se ka bɔ o la cogoya mun na. A nisɔndiyalen de bɛ kɛ kɛnɛ in kan ka yira k'a fɔ ko maa adamaden hali n'i bɛ gɛlɛya la i degelen bɛ ni turu min ye n'i y'o di ka bɔ yen i bɛ kɛ dɔnbalafili ye donc a y'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya la n'a ta bɛɛ a y'an dege fɛn min na comme a b'a nafa dɔn a b'a dɔn ko fɛn do fɛn min n'i y'a kɛ maa o maa ye sun tigɛ ni o ye o bɛ baraji min sɔrɔ o ɲɔgɔnna bɛ di e ma donc o hukumu kɔnɔna na hali bi u sera ka na n'a ye an b'u fo la an b'u barikada an b'a fɔ ala k'a kiti ka ɲini ala fɛ nɔgɔya masa de ala ye ala ka nɔgɔya don yira an n'a la ka tila ka teliya hakilisigi ni basigi ka na ɲati fana jamana in kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in seriyala limama tɔnden maaw caman fɛ. Jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ an bɛ kuma min na ko sisan fɛn min ye kalandenw ka kalanko a ko ni jateminɛ ma k'a ko la a bɛna kɛ degunba ye don nataw la sabula kalanden ninnu u ka dɔnniyataw olu ma kawariya kosɛbɛ ka sanga ni laɲiniw minnu bilalen bɛ sen kan n'an b'a fɔ ma ko baisse de niveau o hukumu kɔnɔna na baara kofɔlen yaasa faamuyaliba ka sɔrɔ a la Sherifila jabaraniso rédaction maa dɔw wulila ka taa maa dɔw da sumusumu minnu ka dɔnniyataw kawariyalen don kosɛbɛ kalanko nasiraw fɛ ani école karamɔgɔ olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ka taa olu ɲininka maa kofɔlen o tun ye Korotumu Jabate ale ni Abdoulaye Sogodogo an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. An bɛ don min na i n'a fɔ bi jateminɛ caman de y'a yira k'a fɔ ko bi kalandenw ko dɔnta ɲanama t'u la bilen i n'a fɔ fɔlɔ la ko min kɛlen no kamanaganko ye o de kama an wulila ka se nin kalanfan minnu ma o y'a yira k'a fɔ ko kalandenw ka niveau jiginni ko kun caman b'a la. O kalandenw ka niveau ntanya fɛn caman b'a la a kɔnɔna na ne bolo a fɔlɔ ye u ka tɔgɔ sɛbɛn ye école la anw ka waati la denmisɛnnin tɔgɔ bɛ sɛbɛn ka daminɛ san 7 de la ka yɛlɛn i yɛrɛ tun bɛ dɔw ye u tɔgɔ bɛ sɛbɛn u bɛ fo san 10 ninnu na u tɔgɔ bɛ sɛbɛn école la mais a nana kɛ sisan écoleden tɔgɔ bɛ sɛbɛn depuis san 3 san 4 donc o bɛ sɔrɔ kunkolo ma labɛn ka bɛn kalandenya ma donc o kɔlɔlɔw de bɛ se ka se denmisɛnnin ma taalen ɲɛfɛ filanan ye mun ye ne yɛrɛ bolo o ye lecture ko fana ye tuguni donc lecture ko an ka denmisɛnninw sisan u tɛ lecture kɛ
Mali écoleden de bɛ don école la fo k'a tila kalan na i bɛ sɔrɔ a ma se ka livre 2 kalan a ka scolarité bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Donc il va falloir que solution dɔ ka sɔrɔ o la pour que lecture ka se ka diya denmisɛnninw ye. N'o bɔra yɛrɛ fana an bangebagaw yɛrɛ fana sen b'a la. Donc den hakili la ni parent hakili la ni den bɔra école la ka ban école de ka kan k'a kalan. Alors que kalan ye yɔrɔ 3 de. Donc sokɔnɔna b'a la, kɛnɛmana b'a la, kalanso b'a la. Donc n'a bɔra kalanso la k'a ka cahier lajɛ, k'a ka baaraw lajɛ. Donc k'a lajɛ est-ce que a bɛ ka kalan kɛ a kɛcogo la wa? Ka to ka livre dɔw d'a ma a k'a kalan a kana compte rendu k'i ye. Donc o de bɛ se k'a to niveau in bɛ se ka yɛlɛn, o ye ne ka hakilina ye. Donc denmisɛnninw kana don école la à partir de 3 ans 4 ans. Donc a ka to u ka se san 6 7 ma u ka don kalan na. N'u bɔra kalanyɔrɔw la fana an k'an jilaja an k'u ka baaraw lajɛ. An k'u dɛmɛ a la an ka devoirs kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc o welewelekan de bɛ ne bolo k'a lase den somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ maa dɔ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'olu kɛlen n'u ka fɛɛrɛ dɔ de sigi u ka kalanso la a ka ja kalandenw u bɛ se ka dɔnta ɲɛnamaw sɔrɔ cogoya min na. K'a fɔ ko niveau tɛ ekɔlidenw na kɔnɔdimi tɛ quoi bibi na ɲɛdimi de don quoi. Donc bɛɛ ye ka fɔ réellement an bɛ don min ko bibi na ekɔlidenw bilama niveau yɛrɛ de tɛ yen. Maintenant anw ka niveau la anw ye niveau ko in problème kɛ problème 3 de ye. Problème fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o ye parents d'élèves ka ekɔliden somɔgɔw olu ka jɔyɔrɔ min bɛ kalanko la n'olu y'u place bila o de ka sababu ye ka nin problème in na. Parce que fɔlɔfɔlɔ i b'a sɔrɔ maître ou bien ekɔliso yamaruya dɔ tun b'a bolo pour que ekɔliden dresser pour que a bɛ se ka kalan kɛ. Mais bibi na avec la réglementation les textes vous allez voir contrôle dɔw bɛ yen o tɛ ekɔli bolo tuguni quoi. C'est les parents qui doivent jouer ce rôle là. A ɲini parents fɛ k'a fɔ ni den donna ekɔli la e ka to ka de temps en temps i ka passer ekɔliso la ka ɲininkali kɛ est ce que ne den bɛna ekɔliso la wa est ce que a bɛ ka kalan kɛ wa. Maintenant ni min bɛ ekɔliso ɲɛmɔgɔ b'o f'i ye téléphone ti don anw fɛ yan i bɛna i b'a signer kabini natɔ la n'an y'a y'i bolo an b'a minɛ k'a ci jama na k'a écraser tout bɛɛ b'a ye. Maintenant ni ekɔli bɛɛ sera ka ta ka taa ni téléphone interdiction ye ka se ka téléphone interdit ka ekɔli la a ca ala fɛ i b'a ye ekɔliden na kun ye min a b'o kɛ mais ekɔliden bɛ kilasi kɔnɔ a bɛ WhatsApp sɛbɛn ekɔliden bɛ kilasi kɔnɔ a bɛ TikTok sanfɛ a tɛ se ka kalan kɛ. Donc maintenant an bɛ se ka filanan min fana fɔ ni mɔgɔw ka se k'o fana kɛ anw ye min kɛ an fɛ yan o ye yɛrɛma ka to k'a lajɛ ekɔliden minnu min na ka to k'u somɔgɔw wele parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ekɔliden caman bɛ yen a tɛ ekɔli la mais baara in t'a kalama dɛ ekɔliden b'a ka segin ta don o don k'a bɛ taa ekɔliso la mais a tɛ se ekɔliso la. Donc aw minnu ye ekɔliso ɲɛmɔgɔw ye f'a ka to ka courage sɔrɔ ka to ka parents d'élèves wele k'a fɔ karisa i den ma na dɛ mun y'a sɔrɔ kibaruya jumɛn bɛ yen ala ye mɔgɔw da hakiliw ma kɛɲɛ a ma dɔn fɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn da hakili la. B'anw fɛ mɔgɔden minnu bɛ yen ni niveau ba t'u la n'u ko niveau ka dɔgɔ waati o waati an bɛ to ka mɔgɔw recenser ka somɔgɔw wele k'a f'u ye k'a fɔ bon i den karisa niveau ba t'a la a ka niveau nin yɔrɔ n'a ma ɲi nin yɔrɔ n'a ka ɲi yɔrɔ min na n'a ma ɲi an b'a f'u ye an bɛ fɛ ka cours dɔ kɛ min b'a to o erreur min b'a la o problème la pour que problème se ka résoudre o ye cours révision ye chaque année an bɛ to ka kɛ congé mana bila mais ɲinan ta yɛrɛ depuis mois de février an bɛna daminɛ c'est fo ka taa san ban. Kelen fana b'an ka ekɔli na yan fo gouvernement ko o ta ba la o ye mun ye o ye tenue scolaire ko ye dɛ parce que dɔw bɛ na fini dɔw bɛ k'u kana a tɛ se ka faamu n'i kɔni y'a don ka na ne fɛ yan ne b'i gɛn ka segin les tenues indécentes la n'i y'a don dɔrɔn ne b'i gɛn donc ni tenue bɛ ekɔli la bɛɛ bɛ nin de don a tɛ dɔn ko nin ye faamaden a tɛ dɔn ko nin ye fantanden o tɛ tiɲɛ ye donc gouvernement k'a lajɛ kilasi jama ka ca maîtres fana ma o fana y'a gɛlɛya dɔ ye. Par exemple n'a fɔra ko e ka ekɔliden 122 140 k'e k'olu ka composition ka u ye matière kelen kɛ k'e k'o corriger o yɔrɔnin bɛɛ e bɛ se k'o corriger wa i tɛ se parce que ni effectif ka ca quand l'effectif ni ekɔliden tɛmɛna maa 100 kan normalement o ye classe 2 de ye o la maître bɛ baara kɛ lafiya kɔnɔ cahiers bɛ corriger ko ɲuman notes bɛ di ko ɲuman composition tɛ temps ta mais n'a fɔra classe mɔgɔ kelen mɔgɔ 140 e ka o composition kɛ i bɛ 15 jours k'a kan. An bɛ don min na ko bi kalanfaw kalanden somɔgɔw fo ka taa se kalandenw ma bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli k'i jɔ ni ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a ka ja kalanko a bɛ se ka don ba la cogoya min na kalandenw bɛ se ka dɔnniya ɲɛnama sɔrɔ ka duw nafa a ka ja ka ba Maliba nafa. Diɲɛ fan wɛrɛ kibaru kɛrɛnkɛrɛnna Laginɛ
équatoriale kaw fenino u ka maliden minnu sigilen bɛ Guinée équatoriale la u ka maɲɛma n'o ye Haut Conseil des Maliens établi en Guinée équatoriale la a ye munumunu salo dɔ boloda Guinée équatoriale la jamana kɔnɔ ka taa maliden minnu bɛ ka taa u kuma ɲɔgɔnya u sigiyɔrɔ la degun ni gɛlɛya mun b'u kan yasa a ye se ka labɔ o kow kalama cogo min na Abdou Karim Sako Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la ale ye ɲɛɲini kɛ a ko la an ka sɔrɔlo ɲɛmada maliden minnu sigilen bɛ Guinée équatoriale jamana kan u ka ɲɛma a ka ni tournée kun fɔlɔ kɛra Bata n'o ye Guinée équatoriale capitale yɛrɛ ye maliden minnu bɛ ni jamana in kan u ye bonya sɔrɔ baw an ka jamana lasigiden min bɛ kɛnɛ in kan n'o ye ambassadeur du Mali ye ale kɔni i sen bɔ i kɔrɔ ka na i ɲɛ da a jamanaden ɲɔgɔnw kan an'u ka ɲɔgɔn ye ni ka ɲɔgɔn lahalaya dɔn o baaraw kɔni kɛra nisɔndiya ani bonya kɔnɔna na baw kumaw ye tali kɛ an ka jamana salama lahalayaw kan jamanaden minnu sigilen bɛ Guinée équatoriale u y'u ka nisɔndiya yira ni ka yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ an ka jamana ɲɛmaw ye jamana basigi ani jamana ɲɛtaga baara min ni u bɛ o la kabini waati jan vraiment ni ko ya bonyana ma jara ma trop parce que ne bolo c'est la première fois qu'il vient ici communauté kama vraiment on doit le remercier c'est un volontaire aussi je pense que depuis follow Amadelika ambassadeur Anyenaya Mounana communauté Togola c'est la première fois et chaque fois quand on a besoin de lui il est présent applaudissez pour lui Mali la sigide min bɛ Guinée équatoriale a kɔni ka ye ni kɛnɛ kan o kɛra nisɔndiyaba ye malidenw bolo baw u ka kɔrɔfɔli la ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka lasigiden ka a sen bɔ a kɔrɔ ka se olu ka ni kɛnɛ ninnu kan o nisɔndiya o bonyana u ma kosɛbɛ u ye foli ni walimakɛ ka ɲɛsin a ma a ka o majigi la baw ale yeli ne bɛ jamana ɲɛnafin bɔ o la ni k'a yira fɛnɛ k'a fɔ jamana a hakili bɛ u la wa jigibuw la jamana kofɔlen in kɔnɔna na fɛn min ye lasigiden yɛrɛ ye a y'a ka foli ni walimakɛ ka ɲɛsin malidenw ma k'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ nisɔndiyalen bɛ ni kɛnɛ in kan baw a nakun de ye nin ye k'a fɔ a bɔra Mali kɔnɔ ka taa Guinée équatoriale malidenw de kama a ko k'a nisɔndiyalen don kura ye fɛnɛ baw Guinée équatoriale faamaw fɛnɛ ye min yira a la o de ye k'a fɔ k'u ma juguman foyi ye malidenw na minnu sigiyɔrɔ bɛra ni jamana kofɔlen ma ko o y'a hakili sigi kosɛbɛ Mali ɲɛmaaw hakili b'aw la u hakili b'aw la aw ka problème fana u b'a dɔn problème b'aw la o mais a ka ca Ala fɛ ni nɔgɔya kɛra jamana kɔnɔ aw fana bɛna a nɔ ye gɛlɛya bɛ yen sisan koyi min ka gɛlɛn Mali la sisan yɛrɛ awa ka sécurité a k'o sɔrɔ donc ressources Mali nafolo presque a bɛɛ bɛ taa o de fɛ donc fɛn caman wɛrɛ bɛ yen a kan ka kɛ jamana kan ka kɛ état kan ka kɛ gouvernement kan ka kɛ mais a tɛ ɲɛ sɔrɔ sisan donc an bɛ min ɲini aw fɛ o ye muɲu ye a ka muɲu dɔɔni dɔrɔn ni an bɛ situation min na o mana ɲɛnabɔ dɔrɔn awa a to fana bɛ solution sɔrɔ donc n b'a fɛ k'o de fɔ aw ye pour ka kuncɛ ka fɔ aw ye tugun aw ni ce ani baraji n bɛ conseil mɔgɔw minnu sababu bɛ u nana yan nɔ n b'u fo aw caman fana y'u ni don ne ka visite organisation na aw minnu yɛrɛ bɛɛ bɛ yan nɔ minnu bɔra région na ka na awa région ɲɛmaaw yɛrɛ fana u bɛɛ y'u mobiliser an ka diinɛ ɲɛmaaw taara mais vraiment n b'a ɲini aw fɛ a b'a ka foli k'u ye quoi que vraiment an y'u ye a diyara an ye. Au Conseil des Maliens en Guinée équatoriale ni kɛnɛ in kɛra sababu ye a ɲɛma a ye donbolo kɛ ni yɔrɔ kofɔlen musow ye a ye sièges caman ani tobilikɛminɛnw caman fo ka taa se bâches ma ani waliɲumandɔn taabolo k'o di maa caman ma u ka wulikajɔ la. O b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ lahalayaw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Faransigaw ka uranium bɔ cakɛda Orano min kun bɛ ka Niger uranium bɔ n'a ni Niger faamaw bilara ɲɔgɔn na ni Niger faamaw ye uranium bɔyɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bila jamana ka bolo ka ɲɛ kelen ye uranium bɔ cakɛda Orano Faransigaw fɛ yen a ko a labɛn bɛ sigikafɔ ka se ka kɛ ani Niger ma ɲɛmaw cɛ bawo Faransi jamana mago jɔ bɛ Niger jamana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium na Juma Orano ɲɛmaaba directeur général Nicolas Mayes
a ye da se a mɔ kɛnɛkan jaraki la k'a fɔ sigikafɔ ka dayɛlɛ ani Niger faamaw cɛ uranium ko kunka. Nicolas Mayes a y'a yira k'a fɔ sigikafɔ dɔrɔn de bɛ se k'a to u hakilinaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ, wa sigikafɔ de rɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ tɔnɔ fɛnɛ numu. Orano a bɛ Niger jamana kɔnɔ ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bɔ kabini san 1970 kumaw. O don a bɛ wele ko Areva a yɛlɛmana ka kɛ Orano ye, ani Niger jamana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔli jɛkulu Somayir a n'o de jɛn kun bɛ uranium bɔ in na. Nga Orano Faransikaw ka nafasɔrɔ sira bɔ uranium cakɛda 100 sara la a niyɔrɔ kun ye 63 ni ngɔri 40 bɛɛ de ye, wa Faransi jamana yɛrɛ ka mugujugu a b'o min labaara k'o kɛ ka kuranko mago ɲɛ jango a ka izinibaw bɛ se ka labaara cogo min. Niger jamana uranium jɔn bɛ ni 100 sara la 65 ka taa se 70 bɛɛ de ye, wa Niger jamana yɛrɛ diɲɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bɔ jamanaw la jamana ta minnu jate mɛ Niger jamana bɛɛ olu lɔ. San laban ninnu na a ka uranium bɔlen hakɛ tɔni saa kɔnɔ tɔni 2,000 ka taa se tɔni 3,000 ɲɔgɔn na don. Cɛ ni cɛ ka jɛ o min ɲɔ ɲɛ bɛ nazarala jamanaw nɔ u ka taabolow la a tɛ ɲɛ farafina a kɔni tɛ ɲɛ Senegal. O de y'a to Senegali jamana kɔnɔ wasabulon la sariya tara ka ɲɛsin waleɲuman ka kɛlɛ. Sariya min dara sariya gwɛlɛnba don. Minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ de jamana ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka sariya in da ka lase wasabulon kɔnɔ n'o ye Senegal wasabulon ye. Guy Marius Sagna wasaden do Senegal wasabulon kɔnɔ. Fanga ɲinindɔ Pastef min bɛ fanga na fana Ousmane Sonko ka fanga ɲinindɔ o dankɔrɔba don. Guy Marius Sagna ani Irisila kunnafoni di sira Sputnik Afrique cɛ a y'a yira k'a fɔ cɛ ni cɛ olu ka kɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ ɲɔgɔnya na sira fɛ ko ɲɛta tɛ Senegali jamana kɔnɔ, wa Senegali jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka dɔnze min da nin sen ka ɲɛsin a mɔ k'a b'a jira de k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw jɔ b'a kɛlɛli de kan. Kunnafonidila dɔ fɛnɛ ko Ayoba Faye ale fɛnɛ y'a jira k'a fɔ wale in ɲuman tɛ wa man ka kɛ Senegali jamana kɔnɔ. Ko don tɛmɛnenw na Senegali min y'a to ko in donna bala yɛrɛ o sariya sen jɔlen de kun de ye ka ɲɛsin a kɛlɛli mɔ. Nka bisa jamana ɲɛmɔgɔw de ko a tɛ se ka to o cogo in nɔ. Février kalo tile 18 tɛmɛnen minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ e maa o maa ni minɛna lutu tile walela i ka kaso bɛ se ka se fɔ san damɔ yanni Niger ya se kun ka ta kaso kun bɛ taa san 5 dɔrɔn de la, wa sariya sen kɛn bɛ ka jira fana k'a fɔ e maa o maa n'i sɔrɔla wale in majamunin na k'e de ye tɔn ye forobatɔn wale kelen baɲumankɛ tɔn kɛnyɛrɛ ye dɛmɛnikɛ jɛkulu k'e de b'a fɔ k'i bɛ a maa ninnu lapasa Senegali jamana kɔnɔ sariya sen min ɲɛsin i fɛnɛ mɔ k'i kɛlɛ k'i don kaso la. Kɔsa in na de Senegali jamana kunnafonidila tɔgɔtigibaw olu ni waritigi den dɔ de yera jɛ la u kun kɛn kun bɛ ɲɔgɔn dulon kɛ ɲɔgɔn ye bɔ kɛra o jɛkulu de kalamɔ ni ka maa caman minɛ k'u datugu a maa caman bɛ kaso la bi. Amerika jamana ni Iran jamana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ tako sabanan kɛnɛ ka février kalo tile 27 nata ni Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw sera ka Amerika jamana ka laɲini dɔw dafa yanni tile 2 cɛ. Sɛbɛnni in kɛra février kalo tile 22 o kɔrɔ ye yanni février kalo tile 24 cɛ Iran jamana ɲɛmɔgɔw ka kan jɔlen fɔ Amerika jamana ɲɛmɔgɔw ye walasa sigikafɔ n'u ka don u ni ɲɔgɔn cɛ tako sabanan février kalo tile 27. Axios kunnafoni di sira de ye kɔrɔfɔ lase k'a fɔ Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Steve Witkoff a n'a burankɛ Jared Kushner février kalo tile 27 u ni Iran jamana cidenw kan ka ɲɔgɔn ye ni ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye hali bi min bɛ se ka to u bɛ se ka kisi ɲɔgɔn dɔrɔn ma ka kɛlɛ dansira la Amerika ni Iran cɛ. Axios kunnafoni di sira yira k'a fɔ Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw ni Amerika jamana ma ɲɛmɔgɔw u ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya bɛna boli fɛn min kan o ye u bɛ se ka bɛn ka dɔ kan ka tɛgɛnɔbila kɛ o la mugujugu ko nasira fɛ Iran jamana bɛ se ka segin a kɔ cogo min. Ko Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump a bɛ ka kɛlɛ min ɲɛsin Iran jamana mɔ ni nin sigikafɔ in sera ka nɔbɔ o na Iran jamana kisi a kɛlɛli mɔ ka Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei fɛnɛ kisi faali mɔ Amerika jamana fɛ. A ma ladɔnniya ka fɔ sigikafɔ fɔlɔ o kɛra février kalo tile 6 Oman na duguba la. Sigikafɔ filanan o kɛra février kalo tile 17 tɛmɛnen Genève Suisse duguba la.
sigikafɔ sabanan de kan ka kɛ février kalo tile 27 nata. Ameriki jamana ɲɛma danga J.D. Vance ale kun y'a yira k'a fɔ sigikafɔw minnu kɛra u ni Iran kɔni ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don u ma bɛɛ kan ka fɔlɔ nka taacogo ka ɲi. Wa Iran ɲamana minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ o fɛnɛ kun y'o kan kelen de fɛnɛ fɔ. O kuma kelen la Bani Israila labɛn bɛ senna Bani Israila minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu fɛ. A y'a ka surasiya ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka bi ka labɛn daminɛ ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump tɛ tɔli cogo si la Iran jamana mɔ kɛlɛ in nɔ. O kumana ni kɛlɛ kɛra kɛ fɛn ye kɔlɔlɔw minnu bɛ se ka se Bani Israila mɔ kɔn ka kɛ k'o ɲɛsigi kabini kelen. Bani Israila minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu n'a ka surasiya ɲɛmayaso bɛ o wulikajɔ de la. Wa Bani Israila ka den bɛɛ lajɛlen fɛnɛ sigi mɛ ni kɛlɛ in ye k'a fɔ a bi kɛ Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ ko cɛcogo tɛ la. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye diɲɛ di a ka kurunba dɔ mɔ kurun min ni furakɛlikɛ mina dahilen de bɛ a kɔnɔ ani furaw ka ɲɛsin Greenland gu ma Greenland min bɛ Denmark fɛ ni Donald Trump kan bɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ a ka minɛ Denmark la. Donald Trump ye sɛbɛnni kɛ ka bila bɔlɔlɔ kan k'a fɔ a ka kurunba wili bɛ nin kuma ye Ameriki k'i kunda Greenland kan banabaatɔ minnu bɛ gu ka ye ni u tɛ ka se ka fura sɔrɔ k'u yɛrɛ furakɛ ko kurunba in bɛna taa olu de furakɛli kama. Décembre kalo tile 21 tɛmɛnen Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye Jeff Landry Louisiane marabolo ɲɛma ta k'o kɛ ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye Greenland kun kan kuma fɔli la min bɛ se ka to Greenland bɛ kɛ Ameriki jamana dɔ ye. Ko nana ni fɔɲɔgɔnkɔ ye nansaralatɔnba Union Européenne jamanaw ni Ameriki jamana cɛ ka sabu kɛ Denmark ko k'a ka yɔrɔ dɔ don wa Denmark bɛ nansaralatɔnba Union Européenne de kɔnɔ. Mars kalo tile 17 tɛmɛnen Donald Trump y'a yira k'a fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman Greenland bɛ kɛ Ameriki jamana dɔ ye. Mars kalo tile 4 tɛmɛnen a kun y'a jira fana k'a fɔ Greenland ka denw yɛrɛw jɛmɛ ni Ameriki ka denya ye. Ko ni Denmark ma sɔn k'i bolo bɔ Greenland la k'a to Ameriki jamana bolo k'a na nzalen da Denmark jamana jagofɛnw don dɔ kun Ameriki jamana kɔnɔ. Nga Greenland yɛrɛ gun kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ tiɲɛ don Denmark jamana dɔ don nga mina dɔ jɔn bɛ a yɛrɛ ye yɛrɛ mara k'a fɔ jate bɛ Greenland gun kan minisiri ɲɛma bɛɛ bolo. Minisiri ɲɛma kɛlen k'a mɛn ko Donald Trump kɛmɛ ka kurunba wili ka bɔ Ameriki k'i kunda Greenland gun kan furakɛli mina ni furaw de b'a kɔnɔ. Greenland minisiri ɲɛma a ko an y'a mɛn k'a fɔ Ameriki jamana furakɛlikɛ kurunba bɛ ka na an fɛ yen nka a ka sidɔn k'a fɔ ni furakɛli ko don Greenland ka denw furakɛ bɛ k'a sabu kɛ furakɛli fɛɛrɛ min bɛ nansaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ o kɛmɛ ka Greenland ka denw labɔ Greenland ka denw mago tɛna se jamana wɛrɛ ka furakɛli minamɔ wali kelen i ka fura mɔ sigi k'a fɔ kɔni ka di Greenland ka denw ye nka min ye k'a fɔ k'i bɛ don n'u hakili cɛni n'a ɲɔgɔnna fɛɛrɛ ye Greenland minisiri ɲɛma ko Greenland ka denw tɛna jɛ n'o ye. Ameriki jamana kunnafonidiso CNN ye a jira k'a fɔ sini jamana surasiya bɛ wulikajɔ la jango ka mugujugu bɛ se ka kɔrɔ don a fɛ cogo min ni ka bayɛlɛma ka sanga ni bitile mugujugu ye. Ko sini jamana ye ko in kɛ san 2020 juin kalo la Ameriki jamana maa ɲɛmɔgɔw b'a kalama wa olu ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Ameriki jamana maa ɲɛmɔgɔw de yɔrɔ. Ko sini jamana kɛmɛ ka nafolo min don a ka nucléaire mugujugu dafɛ nin kuma in k'a kɛmɛ ka sini bila mugujugu jamana bɛɛ ɲɛ. Tiɲɛ don mugujugutigiw dɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ nka ni y'o sigi ko sini jamana mugujugu ɲɔgɔnna tɛ a mugujugu si la bawo ko hali tɛgɛnɔbila kunkɛn kun bɛ bɛnkan sɛbɛn min na k'a fɔ mugujugu man ka si filɛ jɛkulu fɛ jɛkulu min bɛ wele ko Organisation du traité d'interdiction complète des essais nucléaires ko sini jamana y'o sariya sɔsɔ ni ka mugujugu in si filɛ a y'a si filɛ yɔrɔ min mɛnɛ na a ka mugujugu si filɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Lop Nord sini nga ɲaka yan b'a fɛ ka digi a tilebi yan b'a kan. A bara ta kabini san 1996 a jirala k'a fɔ maa si kan'i ka mugujugu si filɛ bilen ko sini jamana ye a ka mugujugu labaara ka se kisa min nɔ ko danfaraba de bɛ bi ani diɲɛ tɔw mugujugu cɛ k'a sabu kɛ fɛn min bɛ mugujugu yɛrɛ ta ka wuli n'a ye ka folonkoto ka taa n'a ye n'o ye misili ye mugujugu yɛrɛ n'o ye ogive ye o baratu yɔrɔ caman de bɛ se ka ye misili kelen na sini jamana misili sini ma da o mɔ a labanna ka mugujugu wɛrɛw dilan minnu ye mangamaniw ye u ko ma ko arme nucléaire tactique à faible puissance ale wulilen ka taa jugu nɔfɛ yɛlɛmaw ka nɔgɔ a mɔ a kunbɛ mandi jugu fɛ ka sabu ka ladila jugu ye sini jamana fɛ ko nin bɛ si dɔn bɛ nka
mamina ni irisila jamana ɲɛma Vladimir Putin ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen Mikhail Ulyanov ye kuma mɛn ko nazarala setigi jamanaw bin bɛ ka sini jamana jaki bawo ni ye fɛn min bɛ baladi da o bɔra balaba da CNN ma n'a fɔ k'a y'a mɛn Ameriki jamana ɲɛmaw da tinɛni ma na min fɔ bama ɲɛkili ko la o dɔn b'a lajɛ de y'o fɔ Vladimir Putin ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen Mikhail Ulyanov ko ngalon kuma ma tɛmɛ a kan mugujugu sifilɛbaliya Organisation du traité d'interdiction complète des essais nucléaires o ɲɛmaba Robert Floyd a ye kɔrɔfɔ ngalontigiya a n'ole ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la ka fɔ ngalo de dan bɛ sini jamana na Ameriki jamana fɛ. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni ni kunnafoni ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ye o hukumu kɔnɔna na tamanikaw fɛ n'o ye Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔ ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara a ka dugu n'o ye tamani ye Segu mara kɔnɔna na a balimakɛ Bakari Haidara ni bɛɛ lajɛlen tun b'a wele ko Baɲari na a fatura k'a si to san 66 la a ka janazaw bolodara ka bɛn jumadon février kalo tile 20 san 2026 ma tamani dugu kɔnɔna na ni baara kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra alisilamɛw u bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ tamanikaw fɛ ni nɔ Serifila ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun b'u nɔfɛ o ye Sadio Sidibe ani a ka jatala Buya Jagele Kulubali ye ko danfɛn o danfɛ saya tɛ kɛ masi ma kunpanna Serifila duba tamani u dusukun kamikamilen don ka sabu kɛ an fa an karamɔgɔ a Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara ale dɔgɔkɛ Bakari Haidara ni bɛɛ kun b'ale wele ko Bayari ale taana Bamako yan nɔ juma a ka jɛnɛjɛw bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri don kabini an fa an karamɔgɔ kulu donna bani na a ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa tamani min b'a to cogo min na ka taa bɛn ni suturalu bɛɛ lajɛlen ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ne bɛ se ka min fɔ a ye o y'a ka baden jigitigiw ye a n'a ka sinji jigitigiw ne yɛrɛ n'a wulila ɲɔgɔn fɛ sokɔnɔ kɔrɔya de bɛ ne n'a cɛ nka kabini n y'a dɔn don min fɔ bi a ka tɔɔrɔ foyi tɛ yen ko min sera ne ma an kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka dali nɔgɔya a ma ka kɔto nɔgɔya a ɲɔru ma k'a mɛn ka sarakati bɔ a ye karamɔgɔ yɛrɛ min n'o ye Ala ne fa e bɛna ne bila kuma na karamɔgɔ kɔni o kɛra kɔlɔnbaji de y'an bolo n'i taatɔ min mi an na i segitɔ b'i mi an na karamɔgɔ ye nafolo min don Bayari la an tɛ se k'a fɔ k'a da ye nin ye sara ma ye Ala ye Ala k'a n'a sara ni hɛrɛ ye Bayari kɔni Ala kɔni y'a miniji dɔgɔya k'a nege to an na Bayari kun ye balima ɲuman ye se kun da ye nka balimaya kɛ n'a farikolo ye cogo bɛɛ la balima ɲuman kun don Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa k'a ma balima ɲuman kun don sigiɲɔgɔn ɲuman kun don Bayari kɔni saya kuma tɛ dɛ a kun ka ɲi de Bayari kɛra bɛɛ fɛ bi kɔni wallahi foyi kɔni tɛ ne fɛ ka dugawu k'a ye kɔ foyi tɛ bɛɛ bi ka dugawu k'a ye i y'a faamu ka b'a ɲɛra an ma jɛ ŋunabagiya kan an ma jɛ foyi kan ni silamɛya in tɛ an yɛrɛ o silamɛya in fana kan wa fɛn min y'a bara ɲɔgɔn na bi an bara ɲɔgɔn na n'o silamɛya kelen de ye donc ne bɛ se ka mun fɔ a ye kɔfɛ o ye foli in dɔrɔn de ye Bayari kabini n'a jɛra don min ne ma foyi sɔrɔ Bayari la ni silamɛya tɛ ma foyi sɔrɔ ni hɔrɔnya tɛ ka diɲɛ kɔnɔ fo n'a sɔrɔ bi n bɛ se ka kuma kan ni hakɛ min kɔni ye o y'olu ye ka b'a ɲɛra don m'a ye kokolo sira foyi kan n'a bɔra tuloni yɛlɛ la n'a fɔra ko ka timɛ kɛra bi an bɛ se ka kuma min k'o kan o ye dugawu in de ye maa min kun don an fa an karamɔgɔ n'a ka denbaya o kun ka d'a ye kosɛbɛ a dɔgɔkɛ don dɔgɔkɛ min kun don a kun bɛ kɔrɔw bɛɛ lajɛlen bonya balimaw fana kun ka d'a ye an fa an karamɔgɔ yɛrɛ fana kun ka ko ka bɔ a bolo kosɛbɛ o de la kabini a ka bana daminɛna fo ka taa se a ka do laban ma an fa an karamɔgɔ a Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to a balimakɛ a ka se ka furakɛli ɲɛnama sɔrɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔso tɛ dɔgɔtɔrɔso ye a ma taa n'a ye yɔrɔ min na ko nka ni waati sera kunbɛncogo t'a la Ala y'a ka baara kɛ suturaliw kɛra sibiri don tamani kaburu don kɔnɔ balima siraw teri siraw fɛn fɛn bɛ tamani n'a lamini na bɛɛ y'a jija ka se ka na bɛn ni suturali ye ka na dugawu kɛ banbagatɔ ye banbagatɔ a dɔgɔnin de ne a nɔnan yɛrɛ de ne dalen b'ale de kan kuma kɔni a t'anw fɛ bilen an bɛ Ala fo k'a barikada ka bani fo k'a barikada kuma si t'anw fɛ baniko la bilen Ala ye min don o de wasalen a jɔma an ye jigiya min na Ala de b'a dɔn ɲɔna jɔn si tɛ se k'a dɔn an tɛ fasaya dɔn an tɛ basaya dɔn an tɛ balimaya dɔn
an ka diɲɛ fɛn o fɛn n'a wulila k'a jɔ a b'an bɔ yen k'a jɔ a tabaa de y'ale ale b'a ta an kɔni bɛ dugawu k'a ye ala ka a n'a ka denmisɛnninw ala k'u mɛn ɲɔgɔn bolo. Bon cɛ n dɔgɔnin don foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni kelenya kɔ o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ye minɛ komi a kɔrɔ fana y'a minɛ komi n dɔgɔnin don fo kana se a ka bana in ma bana nana sɔrɔ ayiwa ne kɔni seko k'a la ayiwa nka mɔgɔ se ka don mɔgɔ ni ala cɛ karamɔgɔ yɛrɛ y'a seko k'a la k'a taga waya ka taa n'a ye Bamakɔ ka taa ko bɛɛ kɛ mais ni mɔgɔ ka waati kɔni sera o y'a bannen de fura t'o la an kɔni bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ne dɔgɔnin de don bon du kɔnɔ ne de ka kɔrɔw bɛɛ min dalen bɛ ne kan o de jɔlen filɛ ne kɛrɛfɛ nin ye ale de dalen b'o ka kɔrɔya la baasi kɔni t'an ni ɲɔgɔn cɛ kelenya kɔ bon hali bi o kelenya kelen de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni bɛ dugawu k'a ye ala ka lahinɛ ala ka yafa k'a ma ala k'a fara mɔgɔ to jɔn kan diinɛ ka d'a ye kosɛbɛ adamadenya fana kun ka d'a ye adamadenya kun ka d'a ye kojugu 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 adamadenya kun ka d'a ye diinɛ fana kun ka d'a ye parce que mɔgɔ ladon kun ka d'a ye mɔgɔ nɔfɛtɔma kun ka d'a ye. Banbagatɔ kun ye maa ye ni bɛɛ ye a da don a ka maa ɲɛnamaya la ko maa fana kun don diinɛ fana kun ka bon a bolo kosɛbɛ fɛn min bɛ yen ni o nafa ka bon kosɛbɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni maa caman seginna o kan o de kun y'a ka balimaya ye sabula a kun kelen bɛ ka balimaya kala ɲɔgɔn na kosɛbɛ i n'a fɔ an fa an karamɔgɔ a Seyidu Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale yɛrɛ y'a misala ɲumanba dɔ ye waati o waati ni an fa an karamɔgɔ nana tamani i b'a ye k'a fɔ a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ sabula dɔgɔkɛ min kun don a kun b'a a kɔrɔw fɛ a b'a dɔgɔw fɛ a b'a balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ balima sira teri sira bɛɛ lajɛlen nana ka na dugawu kɛ banbagatɔ ye. An bɛ ala fo k'a barikada ka bani fo k'a barikada ko ne ko n bɛ bani fo ko k'a barikada ko n b'a su fo k'a tile fo fo diɲɛ fɔ lahara k'a ye min kɛ k'a sara bɛ ala de bolo k'a tɛ jɔn bolo a ye baara min kɛ baare ko an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka segin k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'ala ka balimaya to ala ka siɲɛ to k'ala kana to nkalon la ala kana to janfa na ala ka hinɛ taab'a yɛrɛ la ala ka kafari k'a ye a y'an kɔ minɛ ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ minɛ ala k'o nɔgɔya ala ka dali nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya ɲɛru ye ala kana malo ka s'a ma an kana taa malolen sɔrɔ ala ni alakira jate sunkaloba in barika a n'a ɲɛru bɔkolo barika salala muhamadu nɔgɔ don an y'a fara a ma ala ka yafa a ma foyi kɛ ne na ala sago a sago ne kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka yɔrɔ saya ma ɲɛ ni yafara a ma ba yɛrɛ ma a ma ne tɔɔrɔ tile kelen n dɔgɔkɛ de don ni yafara a ma a ka tɔɔrɔ kɔni ma ne sɔrɔ a bɛ na mun ye a bɛ n fo. Alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barikada ala min bɛ n'a ye saya da ka ɲɛnamaya da ni an bɛɛ lajɛlen bɛ segin o kan o de waati kɔnɔ an y'a dɔn Bayɛri min fatulen filɛ nin ye an balima don an somɔgɔ don an sigiɲɔgɔn don an teri don ayiwa an n'a jɛra ala sɔnna ma ka an n'a jɛ sigiyɔrɔ kelen min na ani baara kelen min na diinɛ kɔnɔna na an bɛ a dɔn mɔgɔ kun don mɔgɔ kɔnɔnajɛ kun don o tɛmɛnen kɔfɛ alisilamaya baara o fɛn n'an b'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ an n'a bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'a bɛ jɛ ka a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ti an minɛ ni i tɛ maa si tɛ an na yan k'i b'a minɛ ni nisɔngoya ye a ye o ye i bɛna sɔrɔ ani an bi nisɔndiya kumaw fɛn min bɛ ne a bɛ maa ɲinɛ waati gɛlɛmanw kɔ o kumaw o de bɛ tɛmɛ an cɛ. Banbagatɔ Bakari Hayidara ni bɛɛ b'a wele ko Bayari a fatura k'a si to san 66 la Mado ni a bangera san 1960 la a fatura ka muso 2 ani den 5 de to a kɔ an bɛ dugawu de kɛ ko ala ka hinɛ banbagatɔ la ala k'a dayɔrɔ sumaya. An bɛ a deli setigi ala fɛ badabada dali ala k'o nɔgɔya cɛkɔrɔba ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kuma in ye an bɛ foli kɔrɔkɔrɔ ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan laseli wɛrɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.